Alpha Production jabara ni filɛbaga ni Hindu TV jabara ni filɛbagaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka yira la k'a fɔ ko ni an sigilen an ka dɔgɔkun kunnafoni kɔnɔ dɔgɔkun kunnafoni min ni an bɛ a di aw ma kari o kari ne ni n denkɛnin n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ an na cogoya min na n ko bolodenkɔni den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu e kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ o hukumu kɔnɔna la an ka baara ye foroba baara ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ba kɔni a kunkolo sɛbɛkɔrɔ pɛyini don bi ka dakɔrɔsiniw bɛ pɛyi i bɛ sali fo ka sali waleɲuman dɔ dɛ ba i ni ɲankuma Musafu Jara sabali ɲamukɛ sali de bɛ ɲɛ i ma koyi ne ko e bɛ to ka kumabaw de fɔ de e ne kumaba de non parce que n'i ye kumabaw fɔ e bɛ jɔ k'e denkɛ c'est à dire mɔgɔ bɛna n'a fɔ sisan k'a fɔ ko bon c'est à dire i bɛ k'i yɛrɛ di dɔgɔnima de ma quoi mɔgɔ bɛna mun fɔ mɔgɔ bɛna n'a fɔ sisan est-ce que i ni cɛ in kunkolo ka ɲi o parce que denkɛ kamalenkɔrɔba bɛ ni cɛ in bolo o fana tɛ se ka entretien k'a yɛrɛ la d'accord i ka to k'i kunkolo pɛn de fo k'i kɛ kamalen saramani e yɛrɛ de i kunkolo pɛn na tiɲɛ yɛrɛ la ne m'o pɛn yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ sali bila n ko sali k'o pɛn ɲini walasa ne kunkolo bɛ se ka pɛn cogoya min na sinon a bɛ cogo di ça va somɔgɔw bɛɛ lajɛlen buramuso ni denmisɛnninw foyi basi foyi t'u la alhamdulilayi ba aw yɛrɛ ba an sigira an ka kunnafoni kɛnɛ kan bi bi in na kunnafoni min b'an bolo bakurubaya la an bɛ taa Papa Mami ko la Birama Ture ka ko a ko Papa Mami ko a janfara kosɛbɛ kɛ a bɔra yen an b'an da don n ko tuguni kamalen dɔ y'a bɛnkɛ faga Bangɔni na an bɛna da don o kuma la an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ n'o ye Gabriel Ture ye Gabriel Ture dagaba wulilen don bi k'a fɔra ko ji tɛ Moribo la kuma ka ca dɛ bɛɛ bɛ ka bɔ k'i ta fɔ an bɛna da don o la k'a walawala an mana bɔ yen nɔ an ka garde national muso dɔ o ni kasarala tasuma wuli fɛ a ka so kɔnɔna la donc an b'an da don o fana kuma la n'o bɔ yen nɔ an bɛ taa 10e arrondissement na olu tɛgɛ da bi bama cɛkulu bingalikɛla jɛkuluba dɔw kan an b'an da don o fana kuma la n'o bɔra yen nɔ an bɛ taa Tɔnbɔkutu dɔgɔtɔrɔso la ko u y'an ka dɔgɔtɔrɔ denmisɛnnin 3 gɛn sabula k'olu ye dankari dɔgɔtɔrɔya sariya la kosɛbɛ kɛ an b'an da don o kuma la k'o fana walawala n'o bɔra yen nɔ Mali ni Faransi ko Jean-Yves Le Drian a kan ka juge kɛmɛ k'a wele bɔgɔ jeninen kan a kana yɛrɛ ɲɛfɔ n'o bɔra yen an bɛ taa hɔrɔnya n'an danbe k'o sigira an kunna tuguni donc an bɛna da don o kuma la k'o walawala n'o bɔra an bɛ taa 17e arrondissement na 17e arrondissement na sa olu fana y'u tɛgɛ da bingalikɛlaw o bingalikɛlaw fana tun ka bingali tun ɲɛsinnen tɛ foyi ma sanubɔlaw ka bin olu kan damanda la kɔni donc n'an bɔra yen nɔ an kun ɲɛsin 10e arrondissement na tuguni k'olu y'u tɛgɛ da bandiba dɔw kan an bɛna da don o la k'o walawala k'an ka kunnafoni kuncɛ sa an ka directrice min fagara Selenge k'u ye siŋɛnama maa 3 minɛ donc halisa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an bɛna da don o kuma la k'o walawala donc Musafu ni kunnafoni de b'an bolo bakurubaya la k'o da lamɛnbagaw tulo kan i Jara mais an bɛna i kɛ Tarawele ye quoi parce que i kɔrɔbayara ni mɔgɔw kɔrɔbayara lamɛnba ni mɔgɔw kɔrɔbayara c'est-à-dire u bɛ mɔgɔ kɛ Kone Jara ninnu ni Togola ninnu quoi donc n'aw kɔrɔbayara sa a bɛ kɛ Tarawele Danbɛlɛ ninnu ye kabi ne y'a mɛn tarikuw la ko muru y'i ban turamaga ma ban tama y'i ban turamaga ma ban marifa y'i ban turamaga ma ban ne ko ni lakalakatɔya yɛrɛ tɛ muru ni tama ni marifa bɛ se k'i ban yɔrɔ min na adamaden kuturu ka di ba ye tariku foyi tɛ aw la Sunjata de y'aw kɛ a bolokɔnɔmɔgɔ ye a ka tɔgɔ bɛɛ sɔrɔla o de fan fɛ i ma ye u b'a fɔ ko Manden kɛlɛ foyi ma fɔ Turamagan kɔ jamukan nata nka n bɛna mun f'i ye Turamaganlakaw ma tɔgɔ foyi sɔrɔ n bɛna kuma dɔ f'i ye Konelakaw ni Jaralakaw ka tariku n bɛna n'a f'i ye o ye diyagoya e kan k'o dɔn y'an ka ɲamakala ye lamɛnba parce que c'est à dire souvent ni i ye jamu min n'i t'o kɔrɔ dɔn o de b'i bila kuma fasugu dɔw fɔli la e yɛrɛ filɛ nin ye sisan ni an taara ni e ye pɔnkɔrɔ la sisan k'i kɛ ji kɛ i tɛ so i ma hali jeliw b'aw ma jamu n'o ye ko ni ba fara bakɔnbasa ni ba tigɛra ni ba jara Turamaga tigɛ danga Tarawele ka halala i t'a ye k'a kɛ ji kan dɛ fo ni ji jara kuma bɛɛ a bɛ sɔrɔ ka cɛya kɛ donc ne bɛ tariku caman dɔn i la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
ko ni ye an dontɔ ye an ka jɛmukan kɔnɔna la nka ni fɛn min bɛ don bawe kuma di kuma dun la gasi tɛ ban n'i ko kaba n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la fɛn bɛɛ y'a den wolo nka kuma de y'a ba wolo ala kana kuma ba don anw da n bɛ hakili to ɲininka bɛɛ lajɛlen fɛ an kɔni bɛna an ka kunnafoni daminɛ ni an ko Papa Mambi Isufu Mukutari Ba bɛɛ bɛ ale dɔn le père vieux du Mandi a sababu kɛ wagatiw tɛmɛna a kun bɛ an ka polisiso dɔw la inspecteur de police kun don wa a kun bɛ a ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na k'a sababu kɛ an ka banbagaci caman bɛ yen a yi tɛgɛ da mɔgɔ caman baw kan ni ka u bila liseba la nka an yɛrɛ bɔra kalama i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ b'a kalama cogoya min na k'a fɔ ko an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o ye Burama Ture ale kɔni balila ka tunu de pendew cogoya foyi ma se ka ɲɛdɔn a la o yɛrɛ tunun de senfɛ Papa Mambi yɛrɛ a taara i daga yɔrɔ bɛɛ Faransi ma nka a kun kan ka na fasoba Mali na Isufu Mukutari Ba Tarawele ni ka na a ka ko dɔw sigi sen kan o de nali kɔnɔna i n'a fɔ fasirikɛla b'a fɔ cogoya min na Papa Mambi kun ni an ka maa dɔw kun y'u kan d'a ma k'a fɔ ko ni a nana a bɛ se ka na a ka sɛbɛnw labɛn ka segin ko baasi tɛ a sɔrɔ kunnafonidila ye o ɲininkali de kɛ ko Papa Mambi o tuma a tora janfa de la wa k'a sabu kɛ Papa Mambi a m'o bila dagerenda la a wulilen filɛ nin ye ni ka pankuru ta Isufu Mukutari Ba Tarawele ni ka jigin Dakar jiginnen Sénégal parce que ko a tɛ se ka na Mali fɛ direct donc a jiginnen Sénégal avion na a ye carte ni ka na Bamakɔ yan Isufu Mukutari Ba Tarawele nka nale Bamakɔ yan an bɛ balimaw na dɔrɔn jumadon mais kalo tile 6 Isufu Mukutari Ba Tarawele wele da de kɛra Papa Mambi ma ni ka fɛɛrɛ kɛ ni ka a minɛ ka a ɲininka a dalakan na a sababu kɛ o ma sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ a kun taalen Faransi a ye video dɔ kɛ video mun b'a yira ni a ye kunnafoni dɔw di an balimakɛ Burama Ture yɛrɛ kan k'a fɔ ko k'an bɛ wagati min na ko sadari na ko Burama Ture ko a tɛ nin na ko a fatura ko nka ale ye maa dɔw tɔgɔ fɔ a ka video in kɔnɔna la olu maaw de fɛnɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ lajɛya cogoya min na olu fɛnɛ filɛ nin ye ni ka sɛbɛn ta ka don ale kɔnturu la walasa ni a nana a bɛ se ka kiiri tigɛbaw bɛ se ka kiiri tigɛ cogoya min na yaasa bɛɛ bɛ se ka lajɛya o de hukumu kɔnɔna la Papa Mambi a minɛlen filɛ le père vieux du Mandi nka fasirikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Papa Mambi ye mɔgɔ min ni a minɛna a kan ka bɛrɛ k'a sababu kɛ an bɛ wagati min na ko sadani na maa don maa min fari jolenba tɛ a kɛlen maa banabagatɔlama ye donc ko a jamana ɲɛmɔgɔ kan k'u hakili t'o la kosɛbɛ Papa Mambi ni ka fɛɛrɛ don a ma walasa a kana degunba sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na nka a kɔni nalen nin na commune 4 tribunal maaw kɔni olu kɔni filɛ nin ni ka wele bila a ma u ko a yɛrɛ taalen kasoboba la tile 1 dɔrɔn a ka bana yɛrɛ wulila tuguni f'u y'a ta ka taa n'a ye furakɛlikɛ yɔrɔ min bɛ kasoba yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ wagati min na ko sadani na Papa Mambi kɔni ani olu bɛ ɲɔgɔn na yaasa nin ko in bɛ se ka jɛya cogoya min na a sababu kɛ Burama Ture ko in tiɲɛ ni Ala ka kan a kɛra bali ka tunu ye maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama ko ma bɔ a la a ko datugura cogo bɛɛ la nka komi ale y'i to Faransi ka video kɛ ka mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ ko olu bɛ ko in na donc ale nalen jamana kɔnɔ k'a bɛ n'i den k'a ka ciniw ɲɛnabɔ k'i den ka segin welewele bilalen filɛ n'a ma ni k'a minɛ k'a don bɛrɛ la Boubacar Keita n ko ale ka bolonɔ ye bolonɔ min ni a bɔra ale kɔma kɔnɔna la i bonya b'a la k'a Keita ahaba sinon Burama Ture ko kuma in cayalen k'a tɛ ka minɛ tɛ ka bɔ ko daminɛna depuis mais mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ ko in na minnu tɛ se ka minɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ o de tun bɛ fɔ ko dɔw bɛ yen ko intouchable mais o banna bi dɛ olu mɔgɔ dɔw bolilen don anw tile de bɛ yen bi samarabatigi tilela kulonkɛ tɛ yen dɛ ok Musa Boy an bɛ taa an ka kunnafoni filanan nɔfɛ ko denmisɛnnin dɔ ye a bɛnkɛ faga dɛ kosɛbɛ kɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele n b'o fɔ sanga a n'a ka waati nin kɔni kɛra waleya min ni a kɛra Bankɔni na Isufu Mukutari Ba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankɔni Salenbugu nin kɔni ani sugu man jan commune 1 yɛrɛ kɔnɔna la kabilennin de filɛ nin ni ka a bɛnkɛ bɔnɛ a nin na k'a sabu kɛ dɔwɛrɛ ye sabu foyi t'a la
u ka ɲɛnamini fɛn ninnu Isu Mukutari Ba Tarawele an f'i ye n ko sisan o kɔni ka bɛ an ka denmisɛnninw ka kamelenya ye u b'a jilama min u b'a kisɛlama kunu u b'a a binkɛnɛlama don tasuma la ni ka o sama o de kɛlen filɛ nin sababu ye fo nin kamelenni a filɛ nin ni ka a bɛnkɛ bɔnɛ a nin na Isu Mukutari Ba Tarawele kun yɛrɛ foyi tɛ a la fasirikɛla ye kun jɔnjɔn kelen mun fɔ k'a fɔ ko u kun de la a sera ni ka a bɛnkɛ in bɔnɛ a nin na tan tɔ nka ko mun kɛ nin bɛ se ka fɔ o ye k'a fɔ kamelenni kun ye maa ye maa min ni ɲɛnaminifɛnw kɔni kun y'a taalan ye a filɛ nin ni ka ɲɛnaminifɛn de ta nin ye ka bɛnkɛ in sɔn a muru la fo ka taa a ninkɛnɛ karaba 6e arrondissement mɔgɔw kɔni ye a minɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an bɛ wagati min na ko sisan olu y'a minɛ kari tɛmɛlen ka taa a don bɛrɛ la nka fasirikɛla ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko ni an ma wuli ka an jɔ an jɔyɔrɔ la Isu Mukutari Ba Tarawele ko nin dɔrɔn furakisɛnin ko in kɛmɛ ko ye ni a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ k'a sabu kɛ denmisɛnnin fitininw san dama dama ninnu olu de donnen don nin ɲɛnaminifɛn ninnu tali la n'i yɛrɛ ma nin ɲɛnaminifɛn ninnu yɛrɛ k'i taalan ye e ka denmisɛnninya ma dafa a ko n'an y'a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an ka jamana ɲɛmɔgɔ b'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a kɛ a sabu kɛ kalo tɛmɛlen kɔrɔ u y'u bolo da nin ɲɛnaminifɛn caman kan fasirikɛla ko n'an y'a ta k'a lajɛ u ye maa caman yɛrɛ minɛ o de maaw minɛlen Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛ n'a fɔ fɛn yɛrɛ sɔrɔli bɛ ɲini kana gɛlɛya an ka sugu kɔnɔna la sisan a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ale y'a ta k'a lajɛ Awa Ba ale kɔni kun ye maa ye Isu Mukutari Ba Tarawele ni maa mun de kun bɛ nin fɛn ninnu jago fo k'a sɛbɛkɔrɔ jago nka an ka kunnafoniw yɛrɛ la an y'a fɔ yan a bolo dara a kan ala ni kalo caman baara cogoya la an ka finitigilakaw fɛ o de kɛlen Isu Mukutari Ba Tarawele an ka finitigilakaw kɔni bɛ k'u cɛsiri cogoya min na a bɛ ka kɛ fɛn ye hali ni a tɛna ban nka a bɛ ka dɔgɔya k'a sababu kɛ a sɔrɔ cogo yɛrɛ tɛ u caman ye sisan nka ala k'an kisi denmisɛnninw ninnu kɔni mana don ɲɛnaminifɛn ninnu kɔni tali la wa n'u ma a bululama sɔrɔ u ma kisɛlama sɔrɔ u ma jilama kɔni sɔrɔ dɛ ala k'an bɛ sababa ma Asana Su ni y'ale ka bolo nɔ ye an y'a bɔ le kɔnba kɔnɔ k'a so n'o bɔra Musa fɔ an bɛ taga Gabriel Touré la Gabriel Touré la a kuma cayalen n'o ye kosɛbɛ kɛ a kuma cayalen n'o yɛrɛ ji t'an fɛ kɔni Isu Mukutari Ba i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲalen fɛ abada Isu Mukutari Ba Tarawele fantan fila ka kɛlɛ i ni sɔgɔma hɛrɛ sira a kɛr'o de la e ye fantan ye ne ye fantan ye ni anw kɛlɛla fɛn kelen min bɛ se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o ye ne k'a fɔ n ko ba ye ni sɔgɔma e k'a fɔ ne ko hɛrɛ sira o de b'a fɔ bamanankan na ko ni fantan fila kɔni kɛlɛla a kɛra hɛrɛ sira baasi tila de la o de hukumu kɔnɔna la an bɛ taa o bɛ taa Gabriel Touré la Isu Mukutari Ba Tarawele ni kɔni kɛra ko ye ko min ni a samana kosɛbɛ kosɛbɛ an ka nin dɔgɔkun laban in yɛrɛ la i b'a ye kunnafoni kɔni carinen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko an ka mɔriku n'o o ye an ka su marayɔrɔ ye k'a fɔ Isu Mukutari Ba Tarawele ko ji tɛ u ye Isu Mukutari Ba Tarawele kuma in kɔni a fɔra mɔgɔ min fɛ mɔgɔ dogolen tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nka Isu Mukutari Ba syndicat ka ɲɛmaa kura min sigilen filɛ nin ale kɔni bɔra ni ka kuma Isu Mukutari Ba Tarawele k'a jira k'a fɔ ko nin kuma min fɔlen filɛ nin Isu Mukutari Ba Tarawele ko tiɲɛ kisɛ kelen tɛ a la ko lagosi kuma de don ko ɲɔn tɛ ko ji kɔni walakatalen don i b'a fɔ ko ayi a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni maa kɔni bɛ fɛ ka maa lagosi a bɛ kuma bɛɛ fɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an y'a ye hali an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an ka minisiri yɛrɛ wulila ka taga fo yɔrɔ in na ye ka taga ka robinet dayɛlɛ ji bɛ ka walakati ka bɔ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'o ye donc ko nin kɔni ye ko ye komi ni nin yɛrɛ ma se kuma yɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ nin fɔ k'a sabu kɛ ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi ni ji kɔni tɛ yen o tɛ dogo la forages caman sennen don yen Manbe Touré ale de kɛra syndicat ka ɲɛmɔgɔ ye sisan ale de bɔra ni ka nin kunnafoni in di k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko ji bɛ yen ji wɔlɔkɔtɔlen bɛ yen foyi ma ji sɔrɔ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Alpha Seso ale ka bolo nɔ de bonya b'a la d'accord Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Lafiyabugu sɔbɛ kɛ
ko tasuma jeni kɛra sababu ye k'an ka garde muso dɔ faga dɛ. Wallahi Isu Muktar Ba Traoré yani an ka don kuma in kɔnɔna la an kɔni an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ an balimamuso ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an ko kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ mun na Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ mɛn ka saraka bɔ ye Isu Muktar Ba Traoré ni kɔni kɛra ko ye ko min ni a kɛra mɛ kalo tile 9 Isu Muktar Ba Traoré san 2022 san yɛrɛ la ɲinasa in na kɔni nɛgɛ kaɲa 5 sanga 20 bonyɔnko dalen o kan Isu Muktar Ba Traoré an ka politiciens bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko 5e arrondissement olu kɔni de wulila ni ka taa u bolo da nin ko in kisɛ kan wa Isu Muktar Ba Traoré tasuma de kɔni san ka bali ka mɛnɛ so dɔ la Isu Muktar Ba Traoré so min ni an balimamuso kun bɛ yen ni ale ni tora la Aïssata Bari caporal kun do ale kun bɛ so in kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré nka an ka sapeur pompier maaw yɛrɛ ka galabu kɛnɛya ni u ka senna teliya o y'a to kasara in ma bonya kosɛbɛ nka kasara in kɔni a ma ɲɛ mun kɔ Isu Muktar Ba Traoré muso a nin tora a la k'a sabu kɛ a bɛ bɔ bɛ ka kalama wagati min na k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ muso bɛ sɔgɔnɔ o y'a sɔrɔ tasuma ye ko caman kɛ Isu Muktar Ba Traoré ka kunnafoni ko an k'a ta k'a lajɛ an balimamuso ye ne ye Aïssa Bari ye ale ni Mohamed Haidara ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ so kelen kɔnɔ awɔ nka Mohamed Haidara hali kalan m'u waasi kosɛbɛ kɛ kalama foyi ma ko o la o de hukumu kɔnɔna la an ka 5e arrondissement cɛdenw u y'ale minɛ ni ka taa ale don ba yɛrɛ la Isu Muktar Ba Traoré yaasa u bɛ sɛgɛsɛgɛliw boloda cogoya min na kun min yɛrɛ ye nin tasuma ko in wuli sababu mun bɛ a la walasa bolo ka da o bɛɛ lajɛlen kan nka an balimamuso n'o ye caporal ye ni garde nationale do ale kɔni ale nin tora nin na i bonya b'a la an b'a fɔ an ka Ala ka hinɛ a la yarabi donc Musafa an bɔ yen nɔ an bɛ taa 10e arrondissement na k'olu tɛgɛ da bingalikɛla jɛkuluba dɔw kan Isu Muktar Ba Traoré n y'o de f'i ye sanga a n'a ka waati hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanjikɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn sinon tɛ an ka finitigilakaw u b'u se la sanga a n'a ka waati ni mun ta sera don min na Isu Muktar Ba Traoré an na an da se o ma o kuma nin an ka 10e arrondissement cɛdenw ye n'u filɛ ni k'u bolo da banbagaciw kan banbagaci minnu ni olu kɔni kun kɛnbɛ ni ka an sigidalamaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ ka sunɔgɔ ni taa ni ka segin yɛrɛ ko o nege bɔ an na Isu Muktar Ba Traoré u kun bɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ koyi n'o ye ɲɛmakɔrɔ 30 mètres ye e tɛ tɛmɛ yen fɛ wa ne yɛrɛ ka sira bɛɛ tɛ yen wa Isu Muktar Ba Traoré avril kalo tile 4 san 2022 nin kɔni bolo kɛra ni maa ninnu na k'a sabu kɛ olu kun ɲɛtana di moto jakarta ye yera ani ka jigin ka bɔ a ka si tɛ ko da ni si ye DF Alliance Bamanan ale b'a la awɔ dɛ BS Alliance Marocain ale kɔni ye fɛn ye maa min kɔni ni u y'a suɲɛ u bɛna di ale ma n'a bɛ fɔ o ma ko resereur o kɔni ni u ye fɛn suɲɛ u bɛn'o d'ale ma ale b'o o latɛmɛ ale fana b'u kɛ Isu Muktar Ba Traoré wa ale de bɛ tila ni ka marabafɛnw ɲini ka di u ma tuguni awɔ kɛ YC Alliance Tuku ale fana y'u resereur kelen ye Isu Muktar Ba Traoré nka tɛgɛ dalen filɛ nin u ka 10e arrondissement mɔgɔw fɛ Isu Muktar Ba Traoré ɲɛmakɔrɔ 30 mètres yɔrɔ fanfɛla Isu Muktar Ba Traoré u ko kan n'an ye a ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré nin kɔni kɛra ko ye komi ni a diyara an sigidalamaw ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ Isu Muktar Ba Traoré MD ale si bɛ taa san 20 bonyɔnko la Isu Muktar Ba Traoré jagokɛla don jagokɛla misɛnnin don Isu Muktar Ba Traoré a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛlen filɛ nin ɲɛmakɔrɔw ma Isu Muktar Ba Traoré u de filɛ nin lycée public yɛrɛ kɛrɛfɛ Isu Muktar Ba Traoré ni bingalikɛla ninnu de Ala ni kɛra minɛ ni ka taa u ɲɛsin o kamalennin ma kamalen ni san 20 bɛ k'a démerder k'a ka fɛnw ɲini Isu Muktar Ba Traoré u tɛ Ala minɛ ni ka taa a ɲɛsin o ma nka Isu Muktar Ba Traoré nin ye jaralaka ye dɛ kosɛbɛ kɛ k'a sabu kɛ u ye mugu de wuli a la Isu Muktar Ba Traoré a bɛ n'a fɔ mugu in ni a ma taa fan kelen fɛ ale fana m'o bila dagerinda la dɛ marifa bɛ mun bolo a n'a k'i to kan ko o marifatigi yɛrɛ minɛ Isu Muktar Ba Traoré marifatigi kɔni minɛlen n'a ye kule bɔ
o kɛra sababu ye ni maaw nana fara a kan u kɔni ka marifatigi u ka o sɛbɛkɔrɔ minɛ marifatigi minɛlen n'u nana n'a ye 10e arrondissement la o 10e arrondissement maaw de kɛlen ni ka sɛgɛsɛgɛli boloda u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ Ala ka kamalen a ko nin y'ale ka baara ye ko nka k'ale kelen tɛ dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko k'a sababu kɛ ko ale ni maa caman de don olu kɔni kun ka baara bɛ kɛ 3e arrondissement yɛrɛ de la Isu Mukutari Ba Tarawele o tuma an ka finitigilakaw olu wulilen ni ka taa don maa ninnu fɛ yen a y'a u sera ka bolo da ani maa minnu don n'u y'olu minɛ k'olu fara kan o taara sɔrɔ k'a fɔ Isu Mukutari Ba Tarawele ye pistolet b'u bolo n'o ye farafin pistolet dɔ ye ani Isu Mukutari Ba Tarawele u n'o kisɛw u kɔni minɛna Isu Mukutari Ba Tarawele an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni u bɛ bɔgɔ jeninen kan o ni mun ka kan o bɛ da o kan Sose Mali 24 i bonya b'a la. Tiɲɛ na nin banni ko kuma in cayalen don. Ile bɛɛ n'i ka baara tɛ yan. Bɛɛ n'i ka baara don. Donc Musa an bɔ yen an bɛ taa Tɔnbukutu. Ko dɔgɔtɔrɔ denmisɛnnin 3 gɛnna sabula k'u ye dankari kɛ dɔgɔtɔrɔya sariya la. Kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele n'i y'a mɛn n b'o de f'i ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka adamaden yɛrɛ kunbɛcogo a bɛɛ baden bɔ i ka bana la nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka dɔgɔtɔrɔso kɔni kɛlen don yɔrɔ ye Isu Mukutari Ba a tɛ se k'a fɔ a fɔbali tɛ se ka to tiɲɛ ni Ala ka kan a baara bɛ ɲini ka na dɔgɔya dɛ a kɔni kɛn bɛ kulonkɛ yɔrɔ de ye Isu Mukutari Ba Tarawele kabini ne yɛrɛ y'a ye ni dɛsɛra école yɛrɛ la ka san 10 san 20 kɛ somɔgɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ k'e ta ko ka t'e don école de santé la o ye donnen ye o ye kɛlen dɔgɔtɔrɔ ye an ka dɔgɔtɔrɔso kɔni sɛbɛkɔrɔ falen don o de la sisan o de hukumu kɔnɔna la u tɛ dɔgɔtɔrɔya kalan dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ sariya ye mun ye u t'o kɛ ɲɔgɔn tɛ Isu Mukutari Ba dɔgɔtɔrɔ kɔni adamadenw ni de b'i bolo wa i b'i kale k'i siɲɛ de i ka baara la Isu Mukutari Ba Tarawele nka ni an y'a ni ta k'a lajɛ an bɛ taa Tɔnbukutu Isu Mukutari Ba Tarawele n'an taara Tɔnbukutu an bɛ taa Tɔnbukutu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la olu kɔni de filɛ nin ye ni ka jalakili wale ba ta jalakili wale yɛrɛ tɛ ko ye ni ka sɛbɛn yɛrɛ bɔ Isu Mukutari Ba Tarawele ka ni maa 3 ni ka u gbɛn k'u sɛbɛkɔrɔ gbɛn k'u t'a fɛ Isu Mukutari Ba Tarawele hali u ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso in da fɛ k'a sabu kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ninnu ni Ala ni kira minɛ ni ka u ta kɛ jata ye banabagatɔ dɔ dalen ni o bila TikTok yɛrɛ sanfɛ ka u ta kɛ dɔɔni tɛgɛrɛ yɛrɛ ye koyi u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele an ka réseau min bɛ yen ko TikTok ni ka bugubuguma o sanfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele m'o f'i ye i balimamuso kelen b'a la Fatumata Tarawele o bɛrɛ Muhammad Enzildar o fɛnɛ b'a la ka taga se Aïssata Bokoum ma Isu Mukutari Ba Tarawele ninnu maa 3 de don olu kɔni kɛra mɔgɔw ka salle d'urgence yɛrɛ koyi ka taa ni vidéo de ta ye banabagatɔw b'u yɛrɛ ɲini olu kɔni bɛ vidéo kɛ la ni k'o fili TikTok kan Isu Mukutari Ba Tarawele o fililen TikTok kan dɔrɔn kunnafoni kɔni jɛnsɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna la ni dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaw kɔni wulila ni ka a fɔ k'u ye dan siri dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ sariya la o kuma olu ka baaradege n'o daminɛna ni dɔɔni tɛgɛrɛ ye Ala k'an kisi mɔgɔ ka banabagatɔ dili olu ma ni kɔni ye Abdurahamani Sisoko ni y'ale ka bolonɔ min n'a bɔ Mali web kɔnɔna la i bonya b'a la cɛla tɔgɔ ɲɛna ka taa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɛ banabagatɔ et puis urgence yɛrɛ kɔnɔna la ka tila k'o ta k'o fili TikTok kan i dun ɲɛ b'a la o ka ca dɔgɔtɔrɔso la sisan dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an i b'o ye TikTok kan sisan dɛ an ka dɔgɔtɔrɔ misɛnninw de bɛ fɛnw ta u ka baara u ka pose an bɛ se k'a fɔ olu fɛnɛ dɔw bɛ yen u ka pose wagati u de bɛ photo ta ni snap ni kiriti karata la ni k'a fili u ka fɛnw sanfɛ Android kan ka interdit Mali la dɛ walayi koyi mɔgɔw ka baarakɛla don ka dɔw kɛmɛ k'a kɛ ile n'i y'a ta 100 sara la 1% dɔrɔn de ye baarakɛla ye a banna dɛ dɔw kɔni Musa an bɛ bɔ yen hali sisan ne ye photo dɔ ye dɔ ka téléphone kɔnɔna la o tigi kɛmɛ ka misɔrɔba kɛ e kun na walayi ka verre ba don i ɲɛ la nka o ye yɛrɛ dɔ ye Musa an bɛ bɔ yen an bɛ taa Faransi Mali ni Faransi ko Jean-Yves Le Drian ko Le Drian
k'a wolo ni bɔgɔ jɛlen ka Bamakɔ yan a kelen tɛ dɛ n'a denkɛ Isu Muktar Ba Traoré an kɔni ni faransi ta kɛn bɛ pati kolonbajɛ i ɲɛjugu bɔnna nka an man di o de hukumu kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré o ko n'an ye nin ta ka nin lajɛ Jean-Yves Le Drian ni a denkɛ kɔni welelen don bɔgɔ jeninen kan Isu Muktar Ba Traoré ko u k'u jija juin kalo tile 20 nɛgɛ kaɲa 8 u kana u jɔ o tribunal in da la ka ɲɛfɔli kɛ koyi ko k'a sababu kɛ mun ye Isu Muktar Ba Traoré an bɛ segin kɔ dɔɔni ka taa fo san 2015 wagati Isu Muktar Ba Traoré wa ninnu yɛrɛ minɛli min filɛ nin ye a ma kɛ cogoya wɛrɛ la Isu Muktar Ba Traoré an ka dugukolow b'a la an ka baarakɛyɔrɔw bɛ a la k'a ndaraki ni ka a kɛ u yɛrɛ tɔgɔya la Isu Muktar Ba Traoré fasirikɛla ko n'an y'a ta k'a lajɛ kuma min na an ka jamana ɲɛmaa bɛ Ala ka hinɛ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o de ka wagati la ninnu kɔni filɛ nin ye ni ka o bolo da a ko de Jean-Yves Le Drian o y'a sɔrɔ a yɛrɛ tun bɛ faransi ministre de défense la Isu Muktar Ba Traoré ni ka tila ka fɛɛrɛ kɛ an ka passeport diplomatique e t'o sɔrɔ e t'o ɲɛdɔn yɛrɛ parce que e yɛrɛ ma passeport ɲuman yɛrɛ sɔrɔ an ka passeport biométrique ninnu Isu Muktar Ba Traoré ni a bɔ si n'a bɔra ka di e ma san 5 a bɛ falen Isu Muktar Ba Traoré olu kɔni kun ye o baara de sama jagoya ni ka o marché ɲini ni o di u yɛrɛ ma Isu Muktar Ba Traoré o de kɛlen an kɔni ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ kɔni kɛlen filɛ nin ye ni ka wele da kɛ k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian ani a denkɛ juin kalo tile 20 u k'u jija u kana bɔgɔ jeninen kan Isu Muktar Ba u kana ɲɛfɔli kɛ an ye yaasa nin ko in bɛ se ka jɛya cogoya min na i bonya b'a la. Tiɲɛna nin ko kuma cayalen a ka ca dɛ an ka dugukolo k'u ta yɛrɛ nin tɛ koyi Ala ka hinɛ faransi la yarabi Musa b'an bɔ yen nɔ ko hɔrɔnya ni danbe ko sigira anw ma dɛ kosɛbɛ kɛ ko kɛra cogo di Isu Muktar Ba Traoré u ko n'i y'a jate minɛ hɔrɔnya ye fɛn ye an fɛ yan fɛn min ni a bɛ a mɛnna nka fasirikɛla ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko hɔrɔnya in yɛrɛ a nana an fɛ yan cogo di Isu Muktar Ba Traoré a ko an k'a ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré a ko n'i ye hɔrɔnya in yɛrɛ ta k'a lajɛ hɔrɔnya in ye arabukan ni arabukan min ni an ma arabukan kɔni kala nka fasirikɛla y'a sɛbɛn cogoya min na a bɛ n'a fɔ hɔrɔnya in a kɔni hiriya de hiriya o ye a fara arabu tɔgɔ ye ni o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ adamaden yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya Isu Muktar Ba Traoré ni ka a ta k'a di i yɛrɛ ma Isu Muktar Ba Traoré ko o de kɛlen anw yɛrɛ fɛnɛ ka sigi la ni an taara Mande anw fɛ yan hɔrɔnya o ye fɛn caman ye hɔrɔn bɛ nka i yɛrɛ bɛ kɛ hɔrɔn ye ka sɔrɔ i ma kɛ hɔrɔn kulobilen ye Isu Muktar Ba Traoré ko nka kan n'an ye hɔrɔnya in yɛrɛ ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré ko an bɛ segin ka na arabuw fɛ yen ko arabu kɔni ko farafin kɔni i mana kɛ cogo o cogo e ni hɔrɔnya man kan dɛ o farafin Isu Muktar Ba Traoré fasirikɛla ko arabu yɛrɛ kɔni ma foyi ye adamaden farifima na olu kɔni de y'a yira k'a fɔ ko adamaden i mana kɛ cogo o cogo Isu Muktar Ba Traoré e kɔni ka hɔrɔnya wa abada maa finman kɔni u tɛ kɛ hɔrɔn ye fiyewu a ko an ka taa fo Wakadu Isu Muktar Ba Traoré n'an taara ko fo Wakadu an bɛ a bɛ fɔ ko dencɛ 6 Isu Muktar Ba olu tun bɛ wele ko wagiw dencɛ 6 Isu Muktar Ba Traoré jinga kɔrɛ bɛ o la Isu Muktar Ba Traoré ni olu bɔra o la fasirikɛla ko a ko an k'a ta k'a lajɛ o denkɛ 6 in ye jumɛn ye a ko o ye Suguna b'o la Isu Muktar Ba Traoré Berete bɛ o la Koma b'o la walima Kuma Isu Muktar Ba Traoré Janɛ bɛ o la Ture ani Sise Isu Muktar Ba Traoré fasirikɛla kɔni ko ni an y'a ta k'a lajɛ olu de kɔni kun ye Wagadu yɛrɛ bolofara belebelebaw ye nka arabuw kɔni nalen arabuw y'a yira k'a fɔ Isu Muktar Ba Traoré k'a fɔ ko hɔrɔnya kɔni dɛ ko an farafinw kɔni ko an ni hɔrɔnya man kan ko hali ni an sara arabuw ka fɔ la hali n'an taara alijinɛ la ni farafin donna alijinɛ la i kana siga fiyewu k'i bɛ wuli i jɛmalama de i kɛra farikolo jɛman kɔni ko hali ni farikolo finman n'i donna
alijinɛ la ko ni wulili kɔni bɛ kɛ e farikolo bɛ kɛ farikolo jɛma ye Ese Muktar Ba Traoré ni ŋɔni ko ye ko min ni a kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an ka fasirikɛla yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na u ko hali ni i y'a ta k'a lajɛ Barack Obama i b'o dɔn farafin tɛ wa ko to ni arabu jamana dɔw kun bɛ olu kun tɛ sɔn k'a wele ko président u b'a wele de ko bololamɔgɔ président le président esclave parce que olu kɔni ko hɔrɔnya kɔni ko o tɛ farafin bolo cogoya si k'a fɔ ko o kɔni o ye ko ye komi ni o bɛ anw fɛ yan o tɛ bila ko ye Ese Muktar Ba Traoré an kɔni b'a dɔn nin ye n ka jeli ye nin ye n ka numu ye nin ye n ka garange ye o bɛ anw fɛ yan an y'an ka hadamadenya kɛ ni o ye wa bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ gasi sigi o ye i n'a fɔ ne b'a fɔ n ka kuma la don o don bɛɛ lajɛlen ye hɔrɔn ye ka da i fasiya kan bɛɛ lajɛlen ye hɔrɔn ye ka da i fasiya kan hɔrɔnya ye bi anw fɛ ye ko ye ko min ni o ye depuis lawale ko ye wa hali bi Ese Muktar Ba Traoré o ko bɛ ka waleya arabu kɔni y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko farafin yɛrɛ kɔni ko anw ni hɔrɔnya man kan anw kɔni tɛ o dɔn anw ma kalan ni o ye Musa Seyid Jalo nin ye ale ka bolonɔ ye i bonya b'a la k'a Jalo na Musa b'an bɔ yen nɔ an bɛ taa police nationale 17e arrondissement k'olu y'u tɛgɛ da bingalikɛla ka bingalikɛla minnu tɔgɔ ta bi sanubɔlaw kan kosɛbɛ kɛ Ese Muktar Ba Traoré sanuzun kɔni awɔ nin ye bingalikɛla ye Ese Muktar Ba Traoré bingalikɛla minnu ni olu fɛnɛ kun ka bingali tɛ ɲɛsin yɔrɔ si ma ni an balima damada laka tigilamaw tɛ Ese Muktar Ba Traoré sanga a n'a ka waati olu kɔni kun bɛ bɔ an fɛ Bamakɔ yan yɛrɛ de koyi ne ka taa bi nin sanubɔla ninnu kan u bololafɛnw daraki u la jagoya ni ka nani a ye a ko nka an ka commissaire muso in fo dɛ n'o ye Awa Sinɛnta ye ko a n'a ka cɛdenw ni ko u sɛbɛkɔrɔ fo k'a sabu kɛ u ka baara in sɛbɛkɔrɔ ɲɛna o la ni ka sɛgɛsɛgɛli ani dɔdɔgɔli kɛ Ese Muktar Ba Traoré ni ka taa i bolo da ni maa ninnu kan ni maa kɔfɔlen ninnu kan Ese Muktar Ba Traoré ni maa kɔfɔlen ninnu yɛrɛ u kɔni kun ye maa ye maa min ni u kun bɛn'u labɛn yɛrɛ Ese Muktar Ba Traoré mɛ kalo tile 6 san 2022 wagati Ese Muktar Ba Traoré u kɔni labɛnnen yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ ni ka taa u ka baara la an ka finitigilakaw u nana ci u ka Ese Muktar Ba Traoré wa tun'u ka u ye marifa dɔw sɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko Beretta 92 FS Ese Muktar Ba Traoré o chargeur o sɛbɛkɔrɔ labɛnnen u fɛ Ese Muktar Ba Traoré wa u kun b'a kɛ Jakarta de la koyi Ese Muktar Ba Traoré wa hali o Jakarta min minɛna u bolo u ma o dogo dɛ u ko k'u y'o Jakarta in suɲɛ Mali ni Tunisie ka match laban mun kɛra kɔsani in na an dusukasilen bɔra a la maaw b'u ka dusukasi la o tigi kɔni ka moto ko o kɛra dusukasi 2 ye ko u ye Ala ni kira de minɛ ni ka taa o moto in fɛnɛ suɲɛ 26 mars la Ese Muktar Ba Traoré o don kɔfɛlen ninnu na Ese Muktar Ba Traoré fasirikɛla kɔni ko an ka an balimamuso Awa Sinɛnta o ni a ka cɛdenw an ka u fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo wa k'u bɛ tila k'u ka sigiɲɔgɔnw fɛnɛ fo n'o ye anw yɛrɛ ye k'a sabu kɛ olu de farala u kan kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kan cogoya min na wa u yɛrɛ labɛnnen kuma min na k'u bɛna bɔ ka taa u ka bingani wale in ta k'o sɛgɛrɛ u san ka na minɛ de la mais dans les sacs Ese Muktar Ba Traoré kana sɔrɔ marafɛn juguw b'u bolo an balimamuso Awa Sinɛnta a n'a ka cɛdenw an b'u fo n'u wale ɲuman dɔn u ka nin baara ɲuman na i bonya b'a la k'u Sinɛnta Musa fɔ an b'an ka kunnafoni kun cɛ an bɛ taa Selinge an ka directrice mun bɔnna nin na Ala ma hinɛ n'a la wallahi donc ko sigana 3 minɛna k'a ko kɛra cogo di Ese Muktar Ba Traoré i n'a fɔ an kɔni ye nin f'i ye cogoya min na kunnafoni an yɛrɛ y'a fɔ Ese Muktar Ba Traoré nka an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nimisi goyalen don a ko la k'a sabu kɛ nin kɔni kɛra kunnafoni min ni a digira maliyɛn den ɲɛnɛma bɛɛ lajɛlen na ni muso in kɔni n'o ye Madame Ouattara Ramata Togola directrice d'école kun don Selinge Ese Muktar Ba Traoré sɔgɔmada joona dɔ fɛ wagatiw tɛmɛlen ka
taara sɔrɔ a ka bureau kɔnɔna la Iso Mukutari Ba a bɔnnen don a nin na o yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an ka an balima minnu tun bɛ selenge u bɔra n'u ka dusuma kasa yɛrɛ yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa tɛgɛ bɛ se ka da ninnu ka cogoya min na ko ɲɔo tɛ ko ni kɔni bɛ kɛ ko ye ko min ye jatigɛli wale hali olu yɛrɛ tɛna se ka kow ɲini u ka kow la k'a sabu ka taa baga Mahama ten k'a bɔnɛ a nin na Iso Mukutari Ba Tarawele o de kɛlen an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ y'u kale an ka finitigilakaw u ko ni Ala sɔnna ma Iso Mukutari Ba Tarawele nin ko in kɔni a tɛna to jalaki baliya la o de hukumu kɔnɔna la u kɔni tɛgɛ dalen filɛ na Iso Mukutari Ba maa saba bɔɲɔgɔnko kan ni olu ye siganama ye nka Iso Mukutari Ba Tarawele fo an ka ɲɔgɔn faamu k'a fɔ ko an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara la nka kuma dɔw la an bɛ finitigilakaw ka baara gɛlɛya u bolo k'a sabu kɛ I ye siganama ye ani I y'a kɛ baara kɛ o ye ko fila ye dɛ an ka finitigilakaw mana maa o maa minɛ sa anw de bolo k'a fɔ ko olu de tun b'a kɛ I b'a sɔrɔ an ka finitigilakaw sigana kɛra u la u bɛ taa n'u ye u b'u ɲininka olu b'a kalan de u ka baara de don donc ni a tigi u tigiw nɔ bɛ a la u b'u don bɛrɛ la nka n'u tigiw nɔ tɛ a la u b'u labila o wajibi ye u kɔni minɛna k'a fɔ ko nin ye siganamaw ye sɛgɛsɛgɛli kɔni de bɛ taa kɛ Iso Mukutari Ba Tarawele ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ni u nɔ b'a la u ni ɲangili min ka kan o bɛ da nka ni u nɔ t'a la an k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka labila fɛnɛ k'a sabu kɛ o kun ye nin fɛn in fo an k'o fɔ k'o faamu kosɛbɛ an kɔni Ala k'an kisi kɔni mana i ka ko kɔni mana taa se bɔgɔ jenini la k'e minɛna wa directement mɔgɔ dɔw bɛ sin k'e yɛrɛ kɛ coupable ye ten k'a sɔrɔ sariya la sigana bɛ se ka kɛ I la I bɛ taa ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw olu ka baara de don n'u y'a ye k'a fɔ I bolo dɔ t'a la u bɛ e bila nka ɲɔ tɛ an ka finitigilakaw kɔni y'u kale an ye k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ a to an ni na an bolofɔw bɛ se ka lakana cogoya min na olu bɛ o kɛ donc a bɛ wajibiya anw kan an fɛnɛ ka o dɛmɛ u ka baara la ni kɔni bɛna an ka bi kunnafoniw kuncɛ kosɛbɛ Musafu an bi nin b'an ka kunnafoniw kuncɛ kosɛbɛ kɛ an b'an ka foli lase Guanaka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tu ka don famille Jara kɔnɔ ka bɛɛ fo yen nɔ n buramuso bɛ yen I ka kɛnɛ kɔnɔ a f'i tanti an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa an bɛna Ɲamana ne yɛrɛ dagawuli teri bɛ yen n'o ye Fili Kulubali hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ hakilina caman di jɛmukan na an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn an bɛ Kadi fo an bɛ Dagabana Fatumata an b'a ɲini ale kɔ ani Yamadu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an lamɛn u bɛ an dɛmɛ ni hakilinaw ye bɛ bɛɛ lajɛlen fo Fatum Daw k'a sera sabali ne ma dala ne ye ne ka ci fɔ dɛ Fatum Daw k'a sera sabali est-ce que e ne ka ci fɔ n buramuso ne I ka ci fɔ n ka basiko sabali sa cɛ k'i buramuso wa est-ce que I fana ka kɛnɛ ayiwa Dagabana I yɛrɛ I kulo ni an b'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka bakulo sama babi ni kana jama dɛ Ala donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman ko k'a f'i ye avion ni défaut foyi tɛ bɔ duguma avion labɛnnen bɛ de bɛ wuli hali ni a fiɲɛ dɔɔni ka dɔgɔn a tɛ wuli avion ni défaut foyi tɛ fɔ ne de ya ayi ko k'o fɔ e de ye o bɛ fɔ e de ayi parce que e de non e bɛ k'i wɔsɔ ni avion kɔnɔ don ye ko k'a f'i ye de avion ni défaut foyi tɛ wuli n'o de f'i ye ni avion sera sanfɛ ka ban n'a fɔra ko panne bɛ a la ka ban kɔni ayiwa I b'i labɛn nin sa n'a sɔrɔ I bɛ sɔrɔ mun na e de y'i ka avion ko kuma fɔ voilà ne k'i ma ko ne ma deli ka don avion kɔnɔ n'o tɛ problème an m'an débrouiller n'an ka carnet ye voilà ne k'i ma an ka carnet hali fiɲɛ hali o fɛrɛntan an bɛ se ka boli ka taa o taayɔrɔ la mini jumɛn e b'a ɲɛ dɔn ala k'i bɔ carnet fɛrɛntan e de y'a f'i ye k'a fɔ n ko bolimafɛn foyi tɛ mun kɔlɔsilen don ka avion bɔ n m'o f'i ye avion bɛ jigin sisan sanni a ka wuli a bɛ don a ka fɛn bɛɛ bɛ jateminɛ n'a hali a bɔra yan sisan ka jigin Côte d'Ivoire tuguni a bɛ tila ka don tuguni a bɛ e t'o ɲɛ dɔn avion ko la o de kama ala ta y'a ka nin ye ko dɛ mais k'a fɔ ko avion ye nin kɛ tan non ko k'a ɲɛ de f'i e ɲɛna avion tɛ tiɲɛ duguma avion bɛ tiɲɛ sanfɛ de n'a dun tiɲɛna k'aw gulonnen to sanni dugu cɛ e bɛ fama i m'o mɛn dɛ k'a fɔ avion tiɲɛna sanfɛ ni avion a bɛ se ka kɛ avion bɛ se ka san 10 kɛ ka taa accident kɛ mais a ka accident kelen bɛ se ka san 10 bolimafɛnmisɛnnin bɛɛ ka accident bɛɛ a bɛ se ka tɛmɛ olu bɛɛ la ten non avion bɛ hali san 20 kɛ ka sɔrɔ a ma accident ne ye ta in faamu komi avion kɔnɔ don donc sabali quoi ni misali de bɛ se k'an ka avion kɔnɔ don fɔ e tɛ se ka foyi fɔ o la donc Musa an bɛ bi ta in bila yan nɔ n'Ala sɔnna donc ko ala ma ko an k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ ala ma basi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ o b'an sɔrɔ an ka nin kɛnɛ kelen n'Ala sɔnna a ma salam